ka kanubaw fo ka fu ye k'u ka vidéo partager mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ mana da vidéo kan a partager ka fanga d'a ma o bɛ diya n ye kosɛbɛ donc an b'a fɔ maaw ye maa caman y'an wele k'a fɔ ko u y'a mɛn ko ne yɛrɛ kun interpellé la ko ne yɛrɛ k'u y'a mɛn ko ne yɛrɛ kun bɛ yɔrɔ dɔ la ɔ ne yɛrɛ fɛnɛ y'a mɛn i n'a fɔ o fɛnɛ y'a mɛn cogo min na k'a fɔ ko ne yɛrɛ fɛnɛ kun minɛlen don ɔ nka maliyɛnya don an ka yafa ɲɔgɔn ma c'est ne ye fɛn fɛn ye jamana in kɔnɔ a tun bɛ page dɔw yɛrɛ kan ko ne kun minɛla dɔw ko ko bɛɛ y'i ta fɔ quoi ni page caman bɛnna n y'u ye n b'u fo i b'a dɔn jamana in kɔnɔ an dusukun gɛlɛyara ɲɔgɔn ma quoi mali kun ye yafa dugu de nka mali kɛra plainte dugu ye quoi c'est vrai a ka di bɛɛ bi bɛɛ ka taa kaso la mɔgɔw ye juguya kanu ni ɲɔgɔn ye quoi ni i ni min hakilina tɛ kelen dɔrɔn o ka laɲini ye ala ka problème las'i ma donc k'a f'u ye problème bɛ ala de bolo n'a nadon sera Facebook t'a fɔ wagati yɛrɛ b'a fɔ c'est ni ala k'a bɛ problème s'i ma don min na Facebook tɛ quoi donc ala bɛ na n'a ka problème a nacogo la k'a f'u ye basi kɔni tɛ ne la mais n yɛrɛ fɛnɛ y'a ye réseau kan i n'a fɔ u yɛrɛ fɛnɛ y'a ye réseau kan cogo min na n bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lakana ala ka bɛɛ lakana ala k'an tin don ɲɔgɔn na ala k'an tin don ɲɔgɔn na nin bɛɛ ye jamana ko kuma kɛlɛ kumaw de i bɛ kuma dɔ fɔ a tɛ bɛn dɔ ma o ka laɲini ye ni ala ma sɔn k'i faga a ka se ka degun lase ma bɛɛ n'i ta don quoi ne kɔni bɛ dugawu k'u ye n y'a ye page minnu kan n ti plainte don n ti foyi don n bɛ dugawu k'u ye ala ka hakilina ɲuman d'u ma ala k'a to u ka kunnafoni di kɛlɛ waati dɔ mais kunun an kun tɛ transition fɛ o kunun foyi tɛ an ma min fɔ sɔrɔsi k'an cɛsiri mais an t'a dɔn ko jamana ka hɛrɛ tun b'a la mɔgɔ n'i tora ala kɔ ala de bɛ ko bɛɛ fɛn dɔn quoi vraiment an b'u fɛnɛ mɔgɔw remercier ka dugawu k'u ye k'a fɔ ala ka hakilina ɲuman d'an n'u bɛɛ ma mina rabi ami bon Mabel Jawara an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an bɛɛ lajɛlen tanga barisabu maa si kana nisɔndiya ni mɔgɔ ka bɔnɛ ye a ma ɲi dɛ an bɛ mawulidu su la parce que sini don n bɛ dugawu kɛ ala ka an bɛna ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya bon an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye an ye k'a fɔ bi an nisɔndiyalen don ka da mun kan an ka basikɛti n'o ye an ka U18 ye a musomanw ani cɛmanw u ye se sɔrɔ bi bon Mabel Jawara i bɛ se ka jumɛn fɔ o la barisabu maa caman b'a la k'a fɔ ko yalama est ce que an tɛ an wasa don basikɛti la sa parce que balontan in na an tila ka se ka nɔ bɔ o la an y'a ye k'a fɔ ninnu fana fila musow ni cɛ an y'a ye k'a fɔ an ka maliyɛn entraîneur de tun b'o kun olu de tun ka entraîneur ye bi ko Mabel Jawara i bɛ se ka jumɛn fɔ Musa ne bɛ nin de fɔ mɔgɔw ye n ko maliyɛn ka di ala ye ni siya caman ye maliyɛn tɛ mori filɛli tɛ soma filɛli tɛ n'i kɛra maliyɛn n'i y'i janto i yɛrɛ ka kɛta la dɔrɔn i b'i ka kow taabolo dɔn yanni k'an da don fɛn o fɛn na ala ye tiɲɛ dɔ bange mali kɔnɔ an ma mɛn a fɔra ko ninnu de ye jasilen batetigɛla ninnu a ma fɔ ninnu de ye jasilen a ma fɔ ko ninnu de ye musow la jasilenw ye wa a fɔra ko ninnu de ye musow la jasilen ninnu de ye coupe d'Afrique ta su in na n'u ka jasilenw ye coupe d'Afrique ta mɔgɔ n'i man kun k'a to ala ma ala bɛ tiɲɛ d'i ma ala y'u fila bɛɛ ta cɛ ni muso des équipes maliennes nationales maliennes hommes et femmes k'u bɛɛ la ta finale la wa u bɛɛ gagné na wa u bɛɛ ye CEDEAO de gosi Cameroun ale ni Nigeria a fɔra ko minnu fakunnen don ala ye u ka fakuna yɛlɛma ka kɛ sankɔrɔta ye olu dɔrɔn tɛ dɛ u y'u faw sankɔrɔta olu dɔrɔn tɛ dɛ u y'u baw sankɔrɔta ka jamana sankɔrɔta ka jamana drapeau sankɔrɔta ka tila tun a ka gɛlɛn ko ko cɛ ni muso bɛɛ kun ka taa finale la fɛn kelen na ka tila ka cɛw fɛnɛ fara kan k'a bɛɛ kɛ kelen ye ala ko maliyɛnw y'aw sɔn ni nin ye aw ka muɲu ni sabali kama i ma muso kelen mɛn réseau kan ni batigɛ muso ninnu na ou bien ni sɔrɔsi muso ninnu na min bɔra k'a fɔ k'ale fakolen tɛ ni kɛlɛ i b'a dɔn adamaden mɔgɔ n'i muɲu ka kɛlɛ kɛbaga ye ala de nin waati ma janya ɲɔgɔn na yɛrɛ mali yɔrɔ ma fɔ bi ko muso gagné a fɔra ko a bɛ fɔ ko mali de gagné drapeau de bɛ sanfɛ ta mali de fɔra donc an b'u féliciter ka filanan min da o kan ala ye tiɲɛ wɛrɛ da mali la tugun minnu bɛ yen n'u ma fara entraîneur jɛmanw na parce que entraîneur jɛman ta tɛ dɔwɛrɛ foyi ye business kɔ affaire dɔrɔn de don Musa ni mali ko don Maru Keyita ala ka hinɛ la a ye mali bila yɔrɔ min na mɔgɔ ma na tɛmɛ fɔlɔ
Mariketa Tunisie 94 Mariketa ye Mali bila yɔrɔ min na tubabu entraînement na Mariketa kɔfɛ k'a na tɛmɛ yen kan a tɛ yen a tɛ yen o ye ni tubabu ko don dɛ mais n'i ma miiri denmisɛnninw ka intérêt la ka miiri ko i den dɔ i b'a dɔn balontanna ka carrière filɛ nin ye a dan ye a bɛ fanga la waati min na balontanna tɛ se ka kalan kɛ a tɛ se ka baara kɛ o de to balontan sara ka ca ni balontanna sigira o y'a ka diɲɛ bannen de mɔgɔ mɔgɔ bɛ kulonkɛ balontanna ka wari la ala tɛ yafa i ma mais ni mɔgɔ fila fɛn fɛn gagné cɛw ni muso basket la a bɛɛ ka entraîneur ye malien de Musa ni ko gɛlɛyara halala a bɛ da wallahi entraîneur tɛmɛna o ye maillot da tirobit la ni min dalen a yɛrɛ la ko i ye halala y'a ta ça fait kuma ko bɛ sɔrɔ la français tɛ anglais tɛ i bɛ kuma min mɛn o bɛ don i la mais ɲɛ b'a la hali bi u nana ni tɔkɛ wɛrɛ ye o tɔkɛ yɛrɛ ka premier match fɔlɔ o kɛra Kumasulu o ye mɔgɔ mɔgɔ wele a si ma na mɔgɔ 8 a si ma na ne tɛ taa o an bɛ ala deli kɛ so kɔnɔ donc nin ye félicitation de ye k'a yira maliyɛnw na hali bi n'i bɛ se min na i continue o la sa cɛ yanni an ka wari bɛɛ ta ka taa don balontan na an ka dɔɔnin na sa ala bɛ ko dɔ diya i ye mais i ka hɛrɛ t'a la Mali ye min don balontan na c'est trop Mali kan ka balontan yɛrɛ de to yen n'ala y'a ɲɛ wagati min na a bɛ na o bon an t'an yɛrɛ ka mɔgɔ lajɛ non an tɛ k'o kɛ o komi fédération problème de bɛ sen na don o don parce que u yɛrɛ denw t'a la o wallahi ni yɛrɛ woloden b'a la i tɛ kulonkɛ denmisɛnninw ka avenir la n'i y'a ye hali bi fédération fan 20 san 30 a bɛ ɲɔgɔn sama nɔfɛ walidenw ka intérêt ko de don n'o tɛ n'a yɛrɛ denw don a t'a kɛ Mali ba championnat suspendu don a bɛ san joli bɔ a bɛ championnat tɛ ka tan ka ɲɛ bi ni ma taa ne tɛ san 3 san 4 bɔ n tɛ balontan kalama dɔɔnin quoi mais hali bi aw wulila ka bɔ o la ka taa tubabu kelen ta o tubabukɛ taara ka tila ka na tugun ni tubabu wɛrɛ ye an ka entraîneur bɛ yan Côte d'Ivoire y'a kɛ yan ka foli bila Ivoirien ye u ye tubabukɛ gɛn k'u ka entraîneur ta k'a sigi ka fo ka taa se coupe d'Afrique ma u ma ci wallahi ni n ko ka Mali servir leçon mɔgɔ n'i ye mɔgɔ ka juguman fɔ n'a ye ɲuman kɛ don min na i b'o fɔ Côte d'Ivoire y'a exemple yira africain bɛɛ la c'était le bel exemple k'a yira bɛɛ la ko ni i ka den ta ça fait balontan tɛ min bɛ sɛbɛn papier kan o tɛ quoi réalité de don donc k'a fɔ Mali équipe nationale ye Mali fédération ye u k'a kɛ ala kama u ka maliyɛn dɔ ta k'a bila u ka Mariketa su bonya lajɛ u ka maliyɛn dɔ ta k'a bila kunna Mariketa y'an bila yɔrɔ min na ne ma da la n ti balontan kalama mais ne ma da la hali bi n'an tɛ o yɔrɔ de la donc minnu kɛra su in na ala ye kitira basketteurs ni maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ a fɔra ko ninnu de ye fakone k'u jasilen k'u taara nin kɛ nka maa kelen ma kuma manko o de to mɔgɔ tɛ se ka kɛlɛ i b'a dɔn n y'a to ala ma ka bon ni fɛn bɛɛ ye n'a bɛ mɔgɔ kɔnɔ k'i bɛ ko dɔn ala bɛ ko dɔn n'i ye quoi an ka bɔ ko dɔ kɔnɔ walayi jamana in ye jamana ba sigilen de Mali furadama bɛɛ bɛ vi ɲɔgɔn kan Mali furadama bɛɛ bɛ vi ɲɔgɔn kan c'est le vivre ensemble o de ye Mali sigi donc k'aw fo nin question in na k'a f'u ma ko félicitation k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ko Mali équipe fila de gagné na cɛ ni muso wa hali ni pipi fana kumalo tun bɛ gagné su in na ni kadi fana kumalo tun bɛ gagné maliyɛn ka di ala ye dɛ mais an yɛrɛ t'an ta sira dɔn n tɛ ala bɛ sira bɛɛ yira n na mais an yɛrɛ tɛ sɔn ka taa n'o tɛ n'an ye nin sira in ta an ka hɛrɛ b'a la. Aya Bobo an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ don ɲininkali filanan kɔnɔna na an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka armée k'u ye frappe dɔ kɛ bi Tombouctou n t'a dɔn ni kun don i bɛ se ka jumɛn fɔ armée ka frappe in na Tombouctou. Musa armée la kuma dɔ bɛ fɔ ko qui tient les hauts tient les bas en matière de défense cɛ o cɛ sanfɛla contrôle b'a bolo dugumala b'a bolo ni ne tun bɛ Mali armée jɛ o ka sanfɛla contrôler k'i sigi tubabuw nana yan 5000 éléments Barkhane bɛɛ kun y'o ye Barkhane bɛɛ kun ye 5000 éléments ye à peu près une dizaine d'avions mais u troupeau sol la o tun bɛ fimanw o tun bɛ africains yɛrɛ bolo tubabuw ma sɔn ka jigin ni avion b'i bolo a bɛ bataillon kelen kɛ jɔyɔrɔ fa Tombouctou bi u bɔra ni carburant de carburant mobile fila u bɛ fɛ ka taa di terroristes ma ka t'u ravitailler cɛ Mali b'a ka an b'an ka problème bɔ yɔrɔ dɔ sa ne m'a fɛ yan n ko Mauritanie président ye Assimi ɲininka Assimi b'a fɔ ko c'est à utiliser wa bombe cili daminɛ la dɛ a première frappe de kɛra nin camion kun bɛ ka bɔ Mauritanie de a falen carburant na
a falen carburant na parce que sisan terroriste bɛ yɔrɔ min na ko fɔlɔ sisan en tant que mission onusienne tun b'anw fɛ yen ninnu tun bɛ carburant sɔrɔ nɔgɔya la mais bi fɛn min ka gɛlɛn o ma bi o ye carburant ko de mobili décoller yɔrɔ min na drone y'a ta a bɛ ka avancer drone y'a ta a bɛ ka taali drone y'a ta k'a replier k'a bila cadre kɔnɔ k'a lajɛ mobili kelen de kun don o avancera mobili filanan nana fara kan u b'u kunda u bɛɛ chargelen don mais n k'a y'a lajɛ k'a kori tuma min na k'a bonya k'a sama ka na état major commandement ko PC opérationnel ko fɛn a y'a gosi bombe fɔlɔ de ye nin fo ka mobili surtout tasuma b'a kɔnɔ ka kɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ t'i ka su ɲini su ni mobili ma yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ de bi an y'o frappé ka Tombouctou a bɛ ka bɔ yen ka na a bɛ ka taa an bɛ nin bɛɛ dɔn o de y'a tɛ bi Assimi bɛ ka brigade fluviale créer bateau fɛnɛ bɛ ka nalen paquebot fitininw bɛ ka nalen paquebot fitininw bɛ ka nalen brigade fluviale de bɛ yen force spéciale bɛ yɛlɛ ji de sanfɛ parce que n'i ye terroriste koron a bɛ na ni ji de ye c'est que n'i y'o koron u bɛ na ni lac de Boye ye surtout ba falen don sa u bɛ jigin n'u jiginna u bɛ jigin ni kulukoro ye donc u bɛ sɔn ka taa bɔ ni bana b'a fɛ ka sɔn ka munumunu ka jigin na a n'o sira tigɛ n'i bɛ ji sanfɛ ni cɛw bɛ ɲɔgɔn ye paquebot caman de bɛ yen a bɛɛ armelen don cɛ kɛlɛ in bɛ kɛ koyi mais n ko kɛlɛ tɔgɔ ko opération kɛlɛtigi kɔrɔ de n ta ye n ka kɛlɛ ye ka kɛlɛ jɔ mais buntɛli dɔ bɛ ka kɛ ka bon hakili ma an bɛ kɛlɛ jɔ mun na Musa n ko an b'a ban yɔrɔ de la an ye Kidali an ye ninnu gɛn sɛbɛ diɲɛ bɛɛ de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tezawattani ko in na n'a kɛra o y'a bannen de ye o c'est que Faransi ko banna diɲɛ kɔnɔ de ni ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna nin kɛlɛ barika n'a fɛn Amérique va lâcher les terroristes pour venir négocier avec l'État malien n'a ma kɛ i bɛ si bɔ tigɛ kɔnɔ ko ba tɛ o la façon dont le Mali est déterminé nin kɛlɛ in na ça fait fɛn kelen bɛ Mali la segin diɲɛlatigɛ la o ye diɲɛ wuli de foyi ça veut quoi kɛlɛ banto foyi t'a la ni kɛlɛ foyi tɛ kɛlɛ ban ni kɛlɛ tɛ sigikafɔ t'a la foyi t'a la an ɲɛ bɛ bi ko l'Algérie gère le Mali maintenant l'Algérie laisse le Mali à gérer ses affaires o y'i ka ko dɔ yan caman bɛ réclé jɔn ye o y'u ka ko de ye et bi on veut faire le rebornage ensemble Tezawattani ko ninnu bɛɛ ye kuma wɛrɛ Mali trace dɔnnen don i bɛ marifa bila ou bien i bɛ kɛ su ye parce que kɛlɛ la min ka jugu tu sais que i b'a dɔn bi de ne y'a dɔn k'a fɔ ko armée fan bɛɛ tɛ marifa ci ye quoi u ye compagnie aérienne de ye ka vecteur aérien jɔ Tezawattani kunna donc drone jɔjɔlen don k'a jɔ drone dɔ bɛ jigin dɔ bɛ yɛlɛ parce que drone ka autonomie ye 27 heures de tile kelen tila donc u ye drone jɔ Tezawattani kunna u tɛ se i ma dɛ n'i y'i kunna bɔ u b'i faga n'o ma kɛ fana i b'a ye ka fɔ u bɛ su bila ka jigin tuma bɛɛ u bɛ ka su dɔ bila ka jigin kuluwo fɛ Tezawattani ye rochew de don quoi mɔgɔw b'a miiri ko zone min o tɛ kuluwow de don donc armée ma fɛn ma kɛ koyi pour faire l'économie de guerre là armée ye avion de wuli ka drone de wuli k'a jɔ donc soit aw bɛ bɔ ou bien aw bɛ sa nin ka jugu kɛlɛ la ni fɛn bɛɛ ye ou bien ça fait a tɔ b'a kɛ kuma bɛɛ u yɛrɛ bɛ ka su dɔ bɛ ka kolokolo ka jigin ou bien i bɛ bɔ dɔrɔn i ka mouvement kɔni kelen bɛ k'o stopper i tɛ se ka balo kɛ i tɛ se ka foyi kɛ o de ka jugu mɔgɔ min ka balo bɛɛ b'a ka BJ kɔnɔ a ka balo bɛɛ b'a bolo kuluwo kɔnɔ ale ka fɛn bɛɛ b'a yɛrɛ bolo kuluwo kɔnɔ bon an dun ka mouvement b'a yɛrɛ bolo parce que ne y'o de f'i ɲɛna n ko guerre la fɛn saba de bɛ yen qui sont très importants a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye ça c'est la liberté d'action i bɛ guerre gagner si tu es libre de tes actions ça fait n'i kan ka nin kɛ i b'o kɛ n'i kan ka bombe ci i b'a ci n'i kan ka avion wuli i b'a la wuli n'i kan ka à chaque fois i kan ka moyen fɛn fɛn utiliser i b'a bɛɛ utiliser filanan ye mun ye ça c'est la concentration des objectifs et des efforts i ka effort f'i ka concentrer yɔrɔ de kan i ko Mali bɛ ka min kɛ Tezawattani b'a ko ban n b'a minɛ k'a ko ban k'an sigi donc il faut concentrer les efforts officier bɛɛ bɛ nin dɔn kɛlɛ la i wulila min kama ça veut dire i b'o de sɔrɔ donc i bɛ nin bila i kunna k'a fɔ bi armée bɛ k'o professionnalisme de yira terrain kan non seulement a ka action liberté b'a yɛrɛ bolo n'a ka d'a ye a bɛ drone avancer n'a ka d'a ye a bɛ avion avancer n'a ka d'a ye a bɛ char avancer ça dépend le type d'armement maintenant qu'il a besoin a b'o avancer ka baara kɛ n'o ye n'o man d'a ye fɛnɛ n'a kan ka cɛw engager a bɛ cɛw engager donc a bɛ ka min kun la ne ka jugu a t'i bon a tɛ foyi k'i la mais a b'a jɔ i kunna
a bɛ hakili quoi saya sera nara ni zata kala bin sabe soit iki yɛrɛ di ka sabe ka sa kɔnɔna ka sa bɛɛ kɔni saya kelen donc an kun mɔgɔ bɛ nin de la n'i ye mɔgɔ ye su compte la ani kɛlɛ bando in la kɛlɛ t'a ma Mali kɛlɛ bɛ ban ni Mali kɛlɛ bɛ ban don min na o ye don min na ni Mali lafiyara wa an tɛ lafiya ɲini an bɛ kɛlɛ de ɲini n'a an m'a nafa sɔrɔ an kɔ b'a nafa sɔrɔ n'Ala m'a kɛ min ɲɛna a b'a k'i kɔ ɲɛna Maliyɛn dɔw tɛ sɔn o kɛlɛ de ma olu ko fɛn bɛ ka k'u yɛrɛ ɲɛna o tɛ dɛ ko dɔw bɛ yen kuma la i b'a kɛ dɔ de bɛ sigi i suma la i bɛ ko dɔw bɛ yen e b'a gɛlɛya ta Ala b'a di kɔ ma i n'a fɔ e fɛnɛ dɔ fɛnɛ de sɛgɛnna e fɛnɛ ka kɔ sɔrɔ wa fo ɲɛmɔgɔw ka sɔn de ma wa fo Mali ɲɛmɔgɔw ka Mali faamaw ka nin de dɔn ko Ala tɛ hɛrɛ bɛɛ tɔnɔdon si di mɔgɔ ma o de y'a to dɔw bɛ ka kɛlɛ in bando ɲininkali kɛ dɔw peresilen don n sɛgɛnna n ka ta n ka gɛlɛya bɛ n ka fɛrɛw tiɲɛna a don ta bɔ ta Allahu akbar Congo ta kɛra RDC ka butigiw ci ka jamana ka dugu ci ka fɛnw kɛ commerçants tila ka bɛn tila ka wuli tugun k'a ɲɛɲini ka tila ka wari sɔrɔ tugun i tɛ foyi kɛ jamana kama ko Ala b'i to yen donc aujourd'hui frappe kɔni o bɛ sen na bi an ye mobili 2 an y'o ni diɲɛ fara carburant falen 2 donc circulation bɛɛ contrôle b'an bolo voilà donc ok bon an y'a k'a fɔ an ka ministre de la défense Sadio Kamara a taara Buguni u tun ye Buguni camp ko kuma min fɔ an y'a k'a fɔ a taara visiter la ka taa camp lajɛ ko camp belebeleba don i bɛ se ka jumɛn fɔ Sadio ka visiter la Buguni an bɛ ka 30 camps supplémentaires de jɔ camp 30 mais camp ninnu avantage ye jumɛn forteresse bɛ camp ninnu bɛɛ la tu sais que n'an tun ma nin de dilan o de tun ka Mali camp sɛgɛn f'an ka dugu jukɔrɔso de dilan an ka camp na bombe dɔw bɛ yen tile ma y'a ma poudreur n'i bɛ poudreur dilan kuma dɔ la n'i b'i ka munition bila yɔrɔ dilan o dilan cogo ɲuman de b'o la parce que marifa bale ye fɛn dɔ ye n'a tonna ɲɔgɔn kan ni chaleur yɛrɛ nana kuma dɔ la a bɛ exploser engin dɔw bɛ yen a tɛ tile fɛ o ye 2 ye sabanan ye mun ye min tun bɛ Mali jɛ o tun ye mun ye e ka avion jɔlen bɛ kɛnɛ ma bɛɛ ɲɛ b'a la donc dɔ bɛ se k'i tɔɔrɔ hali k'i avion sigilen pou donc Mali bɛ ka camp minnu dilan forteresse de b'u la ka an bɛ ka fɛnw de dilan an b'an ka fɛn bɛɛ dogo dugu ma n'a diyara n ye. kɔrɔ b'a jira armée dira a ɲɛmɔgɔw ma. ça fait armée dira armée de ma quoi. tɔnbagaw yɛrɛ ma. ça veut i b'a dɔn ko kɛlɛ dira kɛlɛtigi ma o de y'a to opération kɛlɛtigi tɔgɔ de ye nin ye quoi opération kɛlɛtigi kɔrɔ ye de mɔgɔ ta tɛ kɛlɛ ɲɛ maliyɛnw ka kɛlɛ de don wa an b'a kɛ ni Mali tɔgɔ la o camp minnu baara b'a kɛ camp 30 de baara b'a la ka kɛ. mais ko Buguni ta in ka bon dɛ. non Buguni ka dɔrɔn ka bon n'i ye jɛma ta ye don o don i bɛ sa. Jema ta n'i y'o ye don o don i bɛ sa. On veut faire des choses qui, à chaque 200-300 mètres, tu es entré. Ça veut dire, en tant qu'on est avec la signature des accords là, on a un accord signé, quand on a une base militaire ou des glas. Moi, je suis armé donc, il y a force ou clac. Imagine qu'il m'a dit que l'armée, c'est la concentration des actions. Et que le mec a posé une glang. Mais tu reçois un assaut de Kikaou. Tu es tant, tu es douru, tu es fla. Donc, moi, qui m'a fait il sourou, moi, on a une douru. Avec quoi, Mali quand non, mais oui, Mali phénomène. Non, on va faire des bases militaires réelles. Ni est Buguni quand à Kaladé. Au cours de Buguni, mais c'est la guerre engagée jusqu'à pendant 3 mois qu'on sera renforcement. C'est ça qu'on appelle un camp. On veut des vraies bases militaires. Bases qu'on a là, non seulement on doit. On doit avoir 300 avions. 300 avions de combat. Aux 300 avions de combat, il faut que chaque camp au minimum 20 avions. Aux 20 avions, mais c'est qu'à vouloir combat qui est 20 avions d'excédent au boulot. À tout boulot. Afrique du boulot, 20 avions tout le boulot. Et les Mali veulent doter chaque camp 20 avions. Aux 20 avions, soit un camp autonome, capable maintenant d'engager la guerre, assurer les approvisionnements pendant 3 mois avant l'arrivée des renforts. C'est ça qu'on appelle une base réelle. C'est ça l'objectif de Assimi Goïta. Alors, il faut surtout loger auprès du camp. Il faut attaquer Kera. Il ne faut pas que nous ayons en fait loger à Barakara Kera. Intervention sera nous retrouver. Donc, on doit amener et puis une intérêt quand quelqu'un avion moura. Mobile blindé autour là. Je vais bêter autour là. Il me fait faire dans toutes les communautés à Kadourne, à 45, à faire mes barres boulot. Non, mais moi quand nous béfénons, ça doit camarade avec Yala, quand nous béla 30 quand bis ça va de barabalakaki.
k'an kɔrɔ minnu bɛ yen olu bɛ ka réhabilité k'olu réaménager k'a bila an tɛ se ka an ka sanu défend n'an ma an ka économie défend ni armée t'i bolo i tɛ se k'i ka économie défend ni armée t'i bolo i tɛ se ka développement kɛ n'a ye Assimi diya a bɛ nin bɛɛ don sirabaw la a bɛ monument dilan mɔgɔw bɛ tɛgɛ fɔ Mali b'a la ka ja mais ni terroristes wulila sini u b'a bɛɛ jeni ni terroristes wulila sini u b'a bɛɛ jeni Musa tubabu mago bɛ min na bi diɲɛ kɔnɔ tubabu tɛ se ka bɔ diɲɛ na de le monde tend vers les asiatiques diɲɛ bɛ ka taa Asie fanfɛla de la diɲɛ bɛ ka bɔ occidentaux bolo mɔgɔw bɛ ka ban kuma ma tellement que tubabu b'a ka économie bɛ ka fɛgɛ parce que tubabu ka économie bɛ Afrique de bolo il faut voir u bɛ ka na ni gordiania lesbiania ye bon gordiania ye mɔgɔw tɛ k'a dɔn k'a kɔrɔ ye mun ye parce que a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye u nana k'u bɛ an ka production de jɔ k'an ka bange dɔgɔya ala y'a kɛ an ma sɔn den sɔrɔ la bon ala ye barika dɔ don an na an ka teli den sɔrɔ la kojugu au minimum 2 ans b'o 2 ans yɛrɛ ka ca sisan san kelen dɔɔni donc filanan ye mun ye tubabu ne mana miiri ko mɔgɔ min bɛ ka éducation da tubabu ma tubabu fako na ka den tɔbɔtɔbɔ k'a bɔ a bo la ka den nadon tubabu dɛsɛr'o de la o de tubabu tɛ fɛ ka den sɔrɔ parce que ka den nadon n'a sera 18 ans na o y'a bannen jamana de b'i jɔ ni den bon o économie tubabu tɛ se économie kɔnɔ i b'a ye tubabu kelen bɛ ka min kɛ économie ye tubabu b'i jɔ fɛn caman kɔrɔ ka jamana den na tubabu tɛ se o kɔrɔ bilen bon o de fana tun défaut bɛ anw fana na Afrique parce que i bɛ taa sɔrɔ hali n'i tɛ se den kɔrɔ jamana tun b'a jɔ ni den bon o fana tun moyen t'anw bolo donc pour que kɔni jɔ ni den de tubabu filɛ ka don gordigan la cɛ bɛ cɛ ta muso bɛ muso ta c'est pour que ka reproduction ka dɔ bɔ fɛn na den yɛrɛ kana sɔrɔ quoi ça fait yɔrɔ i finalement i ba b'i tɔtɔ k'i kusi don i la ka i bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ fɛn kɛ tubabu muso dɛsɛra o de la e bɛ t'i ka muso sɛbɛlama da o ma lesbiania in kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye o kɔ et puis dɔwɛrɛ tɛ n'a sera 18 ans ma jamana bɛ n'i jɔ a ka jamana bɛ n'i jɔ a kɔrɔ jamana de bɛ logement d'a ma jamana de bɛ kalan d'a ma jamana de b'a i jɔ a fɛn bɛɛ kɔrɔ bon n'a ma kɛ den sɛbɛn dun il devient une charge pour l'habitat donc économie tubabu ka économie barika ka bon donc tubabu bɛ ka ban den yɛrɛ la n'i y'a mɛn k'i ye wari don den na ou bien den dɔ tiɲɛna i y'a wolo de lesbiania in kɔrɔ de ye nin u ye nin de sigi diɲɛ kɔnɔ parce que dans 30 ans Europe bɛ dɛsɛ a den kɔrɔ Bobo an ye tigɛndiya ye ka interview dɔ kɛ wubi ko in na u y'a ɲininka a y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ a la k'u bɛ wolo n'a ye de ko cɛ y'a ɲininka ko yalima k'i t'i na dɔnkili bɔ a la wa ko ayi a tɛ kɔn a la a tɛ dɔnkili bɔ a tɛ kɔn a la ka dɔnkili bɔ a la Alassane ka projet a tɛ kɔn a la mais moi c'est un panafricain panafricain cogo di ivoirien ale ye Alassane ka partisan de a tɛ kun tigɛndiya la a ka dɔnkili bɔ a la e ɲɛ bɛ wibi ninnu na kɔrɔbɔrɔ bɛ mun na Mali ça fait Maliens tɛ Mali valeur dɔn Mali kadiri kan ka foni yɔrɔ la dɛ le Mali a été le seul pays min sera ka genre expliquer ka genre cadrer ka ɲɛ ɲɛ bɛ genre la gordiana bɛ genre de kɔnɔ a bɛ ka genre min fɛn kɛ dɛ Mali de y'a ka genre défini ka contexte d'a ma genre ti dɔwɛrɛ ye cɛ muso den denmisɛnnin ani maakɔrɔba fantan ani faama kɛnɛbagatɔ ani lajuratɔ Mali de y'a ka genre défini an filɛ o de hɛrɛ kɔnɔ nin sinon ɲɛ bɛ genre la nin u bɛ gordiana bɛ don genre projet de fɛ hali Côte d'Ivoire ta la protection juridique u nana n'a ye genre de fɛ donc maintenant genre sen fɛ u bɛ na ni orientation sexuelle ye k'a don genre kɔnɔ i b'a projet wari minɛ parce que diɲɛ bɛ gordiana ninnu de bolo bi bon n'u ye nin kɛ sisan ne y'o de fɔ n ko CEDEAO ko banna parce que Côte d'Ivoire fana mana yɛlɛma ka kɛ ubila nin ye sisan o fana parce que ninnu bɛ ka indépendance ɲini gordienne ninnu bɛ ka indépendance ɲini Côte d'Ivoire non u bɛ ka caya cogo min na parce que i y'a wari minɛ l'état Alassane ne peut plus reculer a tɛ se ka segin tugun a kɔ o de to Alassane bɛ France ta ka ba la parce que peuple ivoirien wulila cogo min na Alassane tɛ se ka segin a kɔ donc n'a sera yɔrɔ dɔ ma sisan tubabu bɛ sɔrɔsiw bila ka na ninnu protéger la protection de la minorité bɛ ko min kɛ Mali la bilayi maa ye Mali janfa i b'a ye ɲɛ la donc i b'a ye sisan u b'a fɔ ko ka ninnu fana ka autonomie d'u ma donc i b'a mɛn sisan Côte d'Ivoire état ubilandais ou bien république démocratique de Ubiland i b'o créer sisan ala tɛ sunɔgɔ ka kisiya ma i bɛ jija yɛrɛ la de Mali ye nin gɛlɛya kɛ en 2009 u nana n'a ye sira fɛ an ka faamaw ma sɔn u y'a textiw labɛn Mali la ka na n'a ye ka na wari minɛ ka taa réunion fɔlɔ kɛ CCB la a kɛra 2009 depuis o don Mali maa kalannenw bɛ fo yan Mali kodɔnnaw bɛ fo u ko nin tɛ ko ye Mali y'a sɛnsɛn k'a ta bɔ a la k'a clairci k'a ban pewu a tɛ kɛ walahi Mali dɔnnibagaw ka nin foli ka kan a y'o kɛlɛ kɛra yan Ɲɔrɔ Sirifukɛ y'o cɛba dɔ ye
Ashrafa o yo cɛba dɔ ye Mamadou Digo yo cɛba dɔ ye Aïdara yo cɛba dɔ ye Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ yo cɛba dɔ ye Mali cɛw yo cɛba dɔ ye ni fɛn min nana don min an k'o fɔ boli kɛra a la bon o de hɛrɛ filɛ bi bon ninnu nana k'u ta kɛ k'a texte don k'a signer k'a wari minɛ o y'a wari de minɛ o de y'a to u kelen bɛ k'a bila Google kan gɔrdiyɛni bɛɛ k'i kun ɲɛsin wibi i ɲɛ bɛ tous les wibi bɛɛ ou bien les wibi les lele la bɛɛ k'i kun ɲɛsin Côte d'Ivoire ma wari de bɛ yen i b'u protéger k'u encadrer i m'a ye u bɔra ka communiquer k'a la mɔgɔ kana s'u ma gouvernement voilà ko bɛɛ dama ka kan donc ko erreur de kɛra k'olu ma document kala ka ɲa ko document in bɛ paragraphe 6.6 et ça fɔlɔ ko paragraphe kɔnɔ k'a bɛ point 6 de la parce que donc il y a eu une cassette non c'est pas vrai ni wa fɛn min wari na i b'a baara kɛ donc aujourd'hui c'est les mots sur le lieu aussi l'occasion de saluer les efforts des cadres maliens de l'époque ka Mali donne minnu y'an kisi nin ma sinon an fɛnɛ tun bɛ bin de kɔnɔ parce que wari tun bɛ ka taga dugu ɲɔgɔn cɛ u b'a don genre de kɔnɔ ɲɛ bɛ u b'a don genre de kɔnɔ mais an y'an ka genre défini k'a bɔ ɲɔgɔn na carrément voilà. Ok bon an bɛ taga toujours Tezawaten an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la an ye réseau sanfɛla la Côte d'Ivoire yɛrɛ mɔgɔw ka page sanfɛ ka activiste dɔw ka page ta u y'a jira n na k'a fɔ ko Zakaria Kone k'a ni 6 officiers k'u minɛna Côte d'Ivoire après an y'a ye k'a fɔ ko dɔw ko a minɛna Faransi an yɛrɛ ka kunnafonidila dɔw ko a minɛna Tezawaten yalama Zakaria Kone a minɛna Tezawaten ou bien i bɛ jumɛn kalama Zakaria Kone na. Zakaria Kone tɛ se ka don Mali kɔnɔ ça fait tous les rebelles affichés là u bɛɛ dɔnnen don ça fait mɔgɔ yɛrɛ technique militairement yɛrɛ k'a de kunna quoi mɔgɔ min dɔnnen don déjà Zakaria Kone yɛrɛ tɛ se ka na ça fait mɔgɔ min yɛrɛ bɛ nin fɔ ne bɛ yɛlɛ an ye mɔgɔw minɛ Tezawaten u ko k'u recrutera Côte d'Ivoire ale ni Sénégal mais Ivoirien don wa Ivoirien tɛ wa c'est à justifier mɔgɔw minɛlen b'an bolo globalement là donc ko lu bora SMP là donc ko parce que Tezawaten attaquera ni groupement et fait des mercenaires groupe nanindi 2500 hommes de Tezawaten attaqués do borani Maroc vers le Sahara occidental do borani Mauritanie do nani Libye maintenant force France la mercenaire groupe de Sipex mo ko Google ko na kala je Sipex de renforcer la parce que Sipex de Libye Sipex de kele ke Libye o élément to mun be o de nana kana fara femi et américain ko mo to ko fara ukrainien o mo mun recruter voilà les gens ou à provenance ni ndi Zakaria Kone tɛ se ka baka be marfa ta Mali kama ani mo mi asa aka labɛn an de y'a kɛ k'a d'a ma wallahi non ay ta ɲininkali kɛ labɛn mun b'a bolo a bɔra Mali de la bɔra dugu min na n b'a dɔn n b'a bɔra la n b'a fɛn bɛɛ dɔn hali sini n'an ye jakumanin kan bisi sisan an bɛ fɛnw tiɲɛ mais an t'o kɛ a labɛn kɛra fɛn fɛn an b'a bɛɛ dɔn cɛ Mali ye dɔɔni dugu de sa cɛ 100 bɛ disi gosi sɔrɔsi 100 bɛ disi gosi wali jamana sanfɛ i gindo bɛ Mali de la n'an y'a hali sini n'an donna cɛso kɔnɔ bilayi k'an bolo bila ji la a bɛɛ cɛ an bɛ ka ko b'an sigilen an t'o dugu ye quoi Zakaria Kone ni mɔgɔ min y'a sara tɛ se ka ko bɛ Mali attaquer a da tɛ kuma in na ne y'a kuma mɛn ne m'an da don a la Zakaria Kone tɛ se ka Mali a ka cɛya minɛ a ka labɛn bɔra yan de k'a fɔ ko cɛfarin don u mɔgɔ joli n b'a bɛɛ dɔn Alassane tɛ se ka s'anw nɔ ni Alassane sera anw nɔ kuma an bɛ taa ɲininkali kɛ walayi bilayi fo n'a y'a sɔrɔ an m'a k'a ye o don se tun tɛ Alassane ye k'a labɛn ka a nɛgɛminɛw d'a ka cɛw ma u bɛ taa don min na ka taa Gbagbo ka kan Gbagbo attaqué Gbagbo donna bunkɛri kɔnɔ bunkɛri sɔgɔra cogo min na an b'a dɔn o y'a sɔrɔ Sukhoi 25 naani de tun bɛ Côte d'Ivoire bolo o Sukhoi 25 naani na Faransi Mirage nana fila bɔgɔ k'a sigi a sen fila kan o Sukhoi 25 fila wulila ka Faransi ka kan gosi Faransi yɛrɛ de ye Côte d'Ivoire ka Sukhoi 25 gosi k'a sigi a sen tafara fila kan ne de bɛ ka kuma ɲɛf'i ye taa vérifier a tɛ sɔsɔ o kɔfɛ maintenant Gbagbo ye avion fila la wuli ka taa Faransi ka kan gosi 33e biman gosi u ka brigade d'infanterie min bɛ ka sɔrɔsi ka Faransi ka sɔrɔsi dɔw faga o de kelen Faransi repli la u ye bunkɛri bon ka bon bunkɛri baara kɛra cogo min na bunkɛri ma dayɛlɛ dɛ bɔn ma bunkɛri minɛ dɛ bunkɛri dayɛlɛ cogo min na an b'a dɔn nkalon don Alassane ka sabali an b'a ɲɛdɔn u y'a dayɛlɛ a dayɛlɛ cogo min na n b'a fɔ Faransiw m'a dayɛlɛ mais a dayɛlɛ cogo min na an b'a dɔn
an b'a dalen cogo dɔn ne de bisugu dɔn ne mana mɔgɔ min ye k'i jɔ k'i bɛna kɔrɔfɔri sɔrɔ so kuma fɔ maliyɛn ɲɛna an bɛ yɛlɛ i ma de parce que il te fouille donc dans l'histoire des pays. Non, il te fouille dans l'histoire de ces deux pays là. À la fin, oh tiens, il faut qu'il me mette des blagues en fait. Tu coules comme qu'il me tient au règne chez Oma. Ni à Kenya là, tu bois mais. Aïe, tu vas te saquer. Où tu n'as rien. Billahi, où tu n'as rien. Et qui a bien qui est tchekolé. On a pris des mercenaires dans la rue ou officiers ou officiers de l'Abo Guinée. Tiens, malite doudeni de ne akuma me mogoda ne makuma ayi non il m'a zagara ko ne rebora kira fois ateso il ateso on a pris quand même des gens qui réclament que lu bora fena mais anu na teza wata wira de côté dalwa tambulo de ko recrutera ambassade nunde fe mais dalwa afo ko ni ivoirien ndo ibe mogodo mine dugu do la mais taso dugu de tungara ko fa de tunga jamana de quoi taso mogodo bi utara tungala o sera don sera do fe o lu bepsa ake mais tout comme ça, on a cause c'est mais nous nous avons comment refaire à cola. Zara connaît ni à très fla face à natiso. Eh, on est quoi là-bas? On est là-bas que. Ah, voilà. Il y a là-bas mais anya kafo anka plutôt kuye mama fait chama mine norila bubu mabel mama fait nous mine na tugodi. Nous avons dit que la population ne peut pas y aller. La population de fous, Moussa, la première forme de lutte contre le terrorisme, ça c'est le renseignement. Renseignement de bon Jonah. Renseignement de bon information de la information de bon Jonah. Population de bon information. On devait traiter quoi le renseignement. Va voir tous les pays bien développés à bébé traitement qui est. On a tenu à faire tout. Mali a fait beke. Mali fanga. Ça fait quoi charati la mort en India on a donné un coup de téléphone. Mali a herebola. Mali tourisme sera remarqué. Marfatita a donné un bané. Doudunga collaboration de Baba. Ouais que tout dit. Faut pour sous ni gendarme ni charati la mort ni préfet ni sous-préfet. Faut demander on va daoula. Non maquet. Na benima. Et vidéomani ou journaliste ou activiste ou dans la manque la réalité est là ça veut dire on ne peut pas traverser l'histoire ala est mine dans coaching il sait quoi est là fanga bekakila attend que population a ma collaborer n'a pas fini a bien qu'on a avancement té après ta corps et fait après ta États-Unis mon enfin en France coup armée forno galono population de renseignement dit on ne peut pas faire dire allez sini ni population continue à renseignement dit Mali qu'elle est blibli babé voilà mais fin flafina attends confianceité on ne peut pas côté ni brabra ni menacer ote brabra ni menacer ibi c'est de que oui sidi mais et baraka tient quand ni baraka tient et faut de ba la fiaso bibi na muso munum ta lokoti ko ko lu foro de terroriste c'est pas qu'on me ni d'abord à bolo avec qu'on a les forts de terroristes maintenant la fialité terroriste va faire non n'était ni nga so mais ni so tigate mo d'abord qui te mon a terroriste be war di mo ma ko nga mo ko position mon a la war di population ni terroriste killing ka signaler ni da loi bala ni prime bedima pourquoi ça nous fait quoi c'est vrai même marfa ça me balsa mais na war do fene donina o fene doyo oui, blibli. Mouna ante anga chauffeur ou la fia. Na fura chauffeur ke be kuma do chauffeur do ka balo te soro bulu. Teme ko be war sara kuna. O chauffeur ke de be kungo buli, ale de folo be terroriste. Abse kana nyefo. Maintenant sur chauffeur ke era dalente jamana finintigi la. Avec tout dit. Mali kele flé. Il tire des fois ibe sran. Il va to alama ibe manku. Moussa. Mɔgɔ bɛ se k'i bolo bɛ fɛn ɲɛmanya fɔ ala ka tiɲɛ fanga sugu bɛɛ ka k'i la mais ala ka nin tasira ye walasa an ka bɔ nɔgɔ la walahi tɛ se k'o bali dugu si tɛ wuli k'a to corruption kan ou bien k'a to gɛlɛya kan jamana t'i jɔ abada fo jamana mara ni jamanadenw ka da ɲɔgɔn na wa an kan k'o de la baara an kan ka na ni confiance de ye fo et que la population a d'accord pour ce la population a d'accord garder la population a d'accord sur ce la population a d'accord préfet la population a d'accord juge la population a d'accord il y a fama bala et gouverneur la n'a y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ fɛn bɛɛ kɛlɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛlɛ min kɛra Gawo a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ
donc il y a marifa ninnu bɛɛ récupéré la a bɛɛ minɛ la o marifa kun bɛ taa min e ni mobili dɔ bɛnna bɛɛ b'a dɔn ko mobili de bɛ arme transporter mais e ye surafɛn minɛ ka mobili bila ka tɛmɛ a marifa bɛ taa ci jɔn na n'a ma ci e la a bɛ ci i classe la ou bien a bɛ ci i frère dɔ la ou bien a bɛ ci i promotionnel dɔ la c'est une perte pour l'État alors que e bɛ se ka mobili in najɔ ka fɛn dɔ bɔ a kɔnɔ ni yɔrɔ la même profiter ka sogo commissariat mɔgɔw fo o don o ye cɛ dɔ lajɔ saki b'a kɔ la patrouille PDS la o sogo commissariat sogo policiso saki bɛ cɛ kɔ la cɛ policiw y'a wele k'a lajɔ yɔrɔ min na saki fili ka boli arme saba tun b'a kɔnɔ ani chargeur bon supposons e k'o lajɔ k'a fɔ ma bɔ dɔ di a ye dɔ di a taara alors qu'il tun bɛ se ka nin ko in lajɔ il faut qu'on nous apprenne à dénoncer il faut qu'on nous rassure il faut qu'on nous sécurise k'a to an ka kuma n'an kumara bagabaga tɛ bila a bɛ se ka jamana in fɛ an ka min ma ye an k'a fɔ an kana nkalon ta ka da mɔgɔ la o de kɛra an y'o prévu de ye Gawo vraiment ka population remercier arme ninnu minɛla arme ninnu bɛɛ saisira bi bi in na jamana b'a senkun kan baara de bɛ sen na Assimi seginna ni layidu kuraw ni baara kura minnu ye a baara bɛ sen na donc an b'a kɛ cogo bɛɛ la munition kɔrɔlen minnu bɛ yen k'olu épuiser ka magasin vider pour que kura ninnu ka don joona ah non minɛnw de bɛ kɔfɛ ka na aw bila yɔrɔ tɛ yen minɛ bila yɔrɔ ko problème de don donc fɛn fɛn tɔ n'an ye fɛn fɛn an b'a bunte de walasa an ka se ka place sɔrɔ ka dɔ wɛrɛw ladon vraiment an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ